بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل حسين مني وأنا من الحسين أحب الله من أحب حسينا وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبا ومبوفو نسلمي كفولينو يراك كيشنا كهيننا كبركة أم الله تعالى دي على كوكا أني أو بلا جرينبو أو منك يرورو أني أو منك يشوغو أو شوغو لا أنسينا كان يونسو أنغا جمكان حكم كنا لا نوي دين برو مينتي جمكان دولين جمانين كوكا mimi wuli ka se karamo ma ani ka karamo bismillah ka kuma daduma wala sa uka wala leke anye dine kuna fununa bi angle me ka an karamo bado bismillah kenen kono minte madugule kenen kono madu ne te jamana kono ani jamana ko ka cesri na ka wuli ka jola dine bara hukum konnala noy an karamo Abdul Qadir Kaba Jakite ni adone no ni kawseku Jakite wajul kala bado jamana kono kren radio unité sans fait anna bina je ka baro ke dina kuna fundola yana an adu an baro kuna la amman karamo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an karamo bismillah iyarka kuma lasisu kuna la ne shirif la jabrani kana so ame muharram kalo kuna la niko muharram yi adama kalo san kono niko muharram kle tan folo fana ya adama watu ye do kalo fana kuna la kalo kle tando no ya ashura asuka tabla don klema fana ya adama suna adama kle kalo kle nu fana kuna la kuba chama kera tare kuba fanya chogo ka be ashura doma na koba do kera mi no manka yibo ala kira manton haklila sallallahu alaihi wasallam sumo ye ko munu soro ka be ashura doma bi barobe odika inshallah Hussein karena Hussein alaihi salam alina balmo ye gele mun soro ka be ashura doma inshallah anga bi barobo ka yana anga do gele an ko na an karamo al Hussein yere joy Allah عندهم تو إن شاء الله كان أبي تمني على كلاده كفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس نعمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله الخائل فينا كنتم خير أمة أخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله ثم نصلي ونسلم على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم محمد المصطفى سر الوجود نور الأول وسر أنجز الأكمل عين الرحمة الربانية وبهجة الاختراعات المتكونة الأكوانية خطب دائرة الكمال ويا خطة تاج محاسن الخلال سر الذات وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي للصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كان جلو أبو زهرة كان ينال في الحمد لله رب العالمين كان شيء شيطان تورما أو نلا جل كلابي آمين صلنا إيه نواتي كلنا أبنا بي نكون دو يردما أنيا ينال في كلا كسام يرجعنا سو كمس سباني بي وراني تمنا كليك كمس سباني بي وراني كو ولا تمنا نني إيه أمفلك أسيجان تقولي أني منو بيكا تلي سلمي لاجي نو تلي شرفلاي أني مندي علامة فوي كونوا أو ينبال ما دوكا جنازة ويمكن على الله فوي أمبي سويرجون باي ala de baro subhanahu wa ta'ala ni wati min ni ala wajrila ba fa ala de makani ce ambe do ni fenye furo de ka ala barkada ka fo alhamdulillah rabbil alamin ala ni ce masam yeni wati jirana kanyina fetuguni ala ka sawre bi nyondo ala ko jirana anga jamana ala ka basiki do akono yayi ne sigira tele shirifla la kanga kuma jiye be kalame basiki de be jamana kono ala ka basiki ala ko do anga jamana kono ala ka fitna ala ku bo anga jamana kono on nan sigira nyanyi ga ko jonyo Husaini o minye Husaini da le créateur minye ala itafa فما كون كانشي ودي الحمد لله رب العالمين أكو فيستعزنا ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم كنا نعلي على بركة دكا بنجدي أسكي دون بو يادو كوني بيتورو لا نيكو الحمد لله على باجي لما كاكل لا في ني بيتورو هرل ني بهرلا نيكو الحمد لله رب العالمين كرمو على بيجي هرلا كنا نينا نني ايه اني مين يبتل تلينا انغنا نينا على بركة دا والله على كرم محمد نوي حسيني موكي علي كو ني جون شيتي جومي بافو الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه إلا صرف الله عنه 70 نوعا من البلاء أدناها الحم
كوني ماكو الحمد لله رب العالمين كو حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه نني انفلك افو منتي كلام كونو كو ابي بلو بي ولون لا بودي نيو كبانا سام بلو فتنه يا ربي على كان بك شام كافو على مكاني تشي يجو انغانتيليا ايكا واتي نون كورونا نو كوسبه كافو على مكاكا كهنا اكن ما كبركا مما كوتيكا ودركا كوتيكي واتي با كوشرو دان فين كوتيكا حسين يبونيا سورو ني تشمي بلوكي من تومبي حسين نا ايا سورو ني تشمي بونيا من تومبي علي بولو ايا سورو ني تشمي امام حسن كبونيا سورو ني تشمي زين العابدين بونيا من بابول سورو ني تشمي محمد الباخر كوسبه جعفر صادق موسى الكاظم وكبونيا سورو ني مي على كوتشيني ماكو ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما انفل الصلاه يري ام بافو كان با كالو دلا كافو على كاكا هنا نا كان يما تشاما على كودي على كرم محمد صلى الله عليه وسلم على كسون على كجي على كيافا انكر مو شيخ سيد احمد تجاني انا كخليفه بلا جري كان تليا كدو ايكا كوما جابيلا كو جوندي حسيني نعم حسين بيسا فومي الله اكبر كاي فوكاف هو الامام ابن الامام ابي طالب كاتو سرافوا وكافا مكو فاطمه الزهراء فاي جوني وهي محمد رسول الله اسراوا هو امبي حسين ني امبا جولي فانفلافي روحيا نانتارا كوتي سبيريتشوال على حسين نجرنامي القران دستور الامه دستور الالهي كونستيسيون ميناتي لما ارتيكل مي 00 تالا وي على ارتيكل ايدو مكو سومو نجرنا حسين بي قرانا دي كونو نعم انت تاجي حديثا لدي قرانا كونو حسين بيمي وامبسي كتا سوره الاحزاب لا على انني حكلي جيجي ابا فواتي بارز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا الله صدق الله العظيم على كو قال دي يالا ني انت اهل بيت رسول الله ني على كراك دوي ني ايان جيغنامي ام سلمة كان سوكونو امبا اسلم على كراك في ايا جيغنا جبريل على كرات لا كومونيكاسيون ادرو اكو فاطمه تاويلي فاطمه نا كي كيسغي اكو علي ويلي علي نا كي كيسغي ngo حسن سغرا كلينفي امام حسين وسغرا نمانفي ودو اي بريفين دوناتي اي بريفين كي كوداتو بافو حلو كيسا ما كنا ندو نا اندي ودو على كرات دو كي ودو جابرا سيرفولا ياندي الله اكبر نعم اكو على اي دو كو الله ني كان سومو سانيا كان نو بيغن غبولا كدو سانيا اكو على ne ka dufle umusalma ta ka be gara ko to isigoro la ika bonya benefe ne ala kray furmuso de mumin be bade to ika joro la min nunde ne somgoy Allahu akbar odo imam Hussein tumbe imam Ali tumbe odo Fatima tumbe Zahra al-Batula sayyidati nisa'i ahli janna ambale ka ta'ziyad la mbe sanga fonye shi alede mo odo imam Hassan siglen tumbe akko ala ne somgo fle usania naam niya antaro srafe furana kono alay nun saniya alay min saniya ma se kono alay barka do mina ma se ka barka bola nyum qur'ana ayen fuleni sanche hijra jatela ambe samba kele kemenani ani binani nene fle ka repetition kala bi turu ser oma sino depuis qarnu fulola fo bi dongoro numbe fode ala ko kona le to fora ko ala kra to be foni ala kra to fora numbe fo Hussein Joye Sidna Ali o denge de do Hussein Joye Fatima Zahra o denge de do amoke Joye o de Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kuma la sunya la ni ko Joye Hussein ne ba fongo ala kra modene do abangena Madinatul Munawwar ala kra hijra ke watimi usera Madina sanjime sananina hijra sananina Imam Hussein nana dugu koloka alhamdulillah amba fo Imam Hussein natumbe balola nyina tunya sambakele ani kemenani ani bi woro sambakele ani kemenani binani ani woro Imam Hussein siyoso bisman woro inshallah bisman woro Imam Hussein siyoso hijra sananina abangena ashidu koloka binangambe Imam Hussein si hagazwe we hijra sambakele anna utma bin kemenani bisaba ani woro anno sebe kayo de soro bi anniversaire la alhamdulillah rabbil alamin dom ya bangena amba fuko ka denga so akan so rani jume fine ala kra dajude kra ka kan so Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam ala kra dawa kuma salma minumbe kra ni ala che ayulu fo ayutu dabarena atla ko ala barka do ni Hussein ke wolongola do ako baka kungana ko warje ka kata pese ka sara on ko na hagela o do ke wolongola do ato dara ko Hussein o Hussein bi alhamdulillah ne nyini nga ko joni do amba fu ko ala kram modene do ala kram minun dambe kana irema atumba fu aledi ma ani Hassan ma kon we ne dewnde Allahu akbar
abora du jumen kono abora alakira ka du kono sallallahu alayhi wa sallam o kika kuma jabi an don kuma kono jonde Hussein ye khulasa la ka rejime ka dima ninde imam Hussein alayhi salam an kelen ka don Hussein ye join ya ko tumna wala nay bete be se ka fo am se ka kontu fo sanre ka Hussein fo ate fo ka ba a modem yere ni dona modem yere ka kadiya wala lu yere wala ya dama wala mate ale yere ango ashura don ko ba chama kera ka be ashura ma ko la bele mi fana kera ni nyina manga ke ko o ye ale Hussein mi ni amba ka kumala ay geleya do soro fo ka ta asahidu shuya ka be ashura do ma geleya juno Hussein soro ka be ashura ma Allah ni nyorola an hakli jigi ka hakli atire kata ko sobe ambe jamana min kono ko sobe ambe kalo bele badela ni de la ko fi anye emission ke ni ngoinga nanga ambe sigi ko fetuguni qur'ana aya islamé se kata ka qur'an de to dusturul umma ambe sigi ko ala ko cugodi ala kara ko cugodi dina bane ambe kalo mina kalo hormalen ba ala de kalo fanye qur'ana kono ko inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum ala de ko ni mamin ko hormate ci ya qur'an so ni mamin ko mama usamaye amba fo kafiri akuma de kan jallo dugu kolo kafsa dugu kolo shu kafsa suye kle do kafsa kle wati do kafsa wati do sisa hiji do mbora hijila mamin ye juma sali makka ko sobe alkaba krefe a kafsa onga juma bakeme ala kira ka misiri la imam Hussein amoke ka misiri kono ni mami ya soro ka lasra sali nene ye lasra min sali ano oti ka lasra bakele ne kele o imam Hussein amba fo ambe kalo horomalen de la ala ko ka horoma anu ka barka ya rabbi ala ko damma nin duyi ala duyin sani ya bunya o ko sobe iza ahabballahu qauman ibtalahum ala kira kote akoni ala kira mafe joro do be ala bulukan mo to soro fo ala ki jarabi Allahu akbar a jarabi do belebele ba a do bana jugu ala kan kishama a jarabina do jume fantaya a jarabina do jume sinyogon jugu a jarabina do jume ka balma jugu soro ka jenyogon jugu soro nunum be ala ka jarabina de e ka ma do jarane la min kishilin be ka boni be ma ati jon mashima kishinima otuma ala kira somo nunu joro do de be ala bolo ala ulasanya ka kla ka jirula ka unga kala imam Hussein nin kaloina nangam be sigi kata tariku kuma la ka jaw ko sobe mais ambe ashura mina islamo beni soja ko ba chama islamia ire sigle mbode ka antum be sigle nene ambe fama mi madron ko rajab benale emission ke telela rajab banadron ko ala kra ko sha'ban shahri ansina ko ambe balimina ramadanu nana ramadanu bole watimi ambe balimina ko sawal kalo kanga tle woroshu abito ka fanye amboro la watimi ambe ko hiji kalo jora ambe balimina ko don jume ya arafa ko fe kanga la yawfa len ko fe ko hiji de unana ambe balimina fle kan yesoro ashura la munde kera niki bo fo akacha me bi e ka wala ndamba nyi shimima we ala kara ka sokono nay ko sobe imam Hussein ni ashura nyona la Allah dondo anaka jamaba urubora kabo abafika la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah adrapo ka korota ala kara ko al mujaddid minna ahli al bait akoni ko en kura baya wati benabina sinogo arabe mado bone muhammad la minu mina ni sawray wala ni révolution doy mungo so mawku nyele ukajiye o révolutionnaire la bele ba do anti nyina ayatullah al-Khomeini wa yo nyugo bele ba kana ni sawra doy ma million chama ku utumbe derute wati mi ku nyeshi alakrama wati be ala bo alakram modona Abdul Qadir Jilani unana Cheikh Abdul Qadir Jilani kam mawtele gide ku nyeshi على كراك سرا سلميما قبل البادو الشيخ سيد أحمد تجاني الخطب المكتومي والبرزغ المكتومي والختم المحمدي المعلومي بهر العلوم والفيودات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإله عجله أن يصفى نون بي على كراك موجزة دوري واتب نكوي من السنغو على بشريف دين ناتي وبي درابو كروتا ودو إمام حسين دي درابو كروتا كاتي جناء أبدا على كراك درابو كبي أتيتش يبلا كتو قلو نوفي الله أكبر نيكل ليك الدين نوفي إفغاروا إدين فغاروا إموسو فغاروا yende nani dama ko te ko la joy imam Hussein ya jolli di ani jombora odo anaka ahlu baitu minum ba no fe minum abe fo minum ko sidna ali dewna modew na le matan shegi Allahu akbar atoya yere ka shiya ya yere ka jama ma bi shegi niko kan jallo tara mi soro dugu ko la Karbala yorola Allah odo aman ko ya nim man to njagele ara ku jo ku yeshi alakram modema ni besewe ni tangana berowe odo ula kujo ni fleshuye dum imam Hussein bina utara soro bogoli da bisaba ni sama de bala Allahu akbar
a kɛlɛ a sera dɔrɔn jama caman tun b'a nɔfɛ a ko n yafara jama ma ne ma bɔ ko n bɛna kɛlɛ kɛ mais a tɛna ɲa kɛlɛ kɔ anw bɛ taa kɛlɛ la o tuma ne bɛ yafa aw ma a ye segin jama seginna jama tora ka segin o don a yɛrɛ ni minnu tora ɲɔgɔn fɛ minnu surunyalen b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ maa bi segin kɔ kan o don kungo kɔnɔna na alakira mɔdenw cari la de Hamadu Ben Hashim o don minnu ni alakira bɔlen don Imam Hussein denw mina de y'a caman fa Imam Hussein a ma sɔn ka bi abada la ilaha illallah drapeau o ka bi a bɛ bi don min a sɔrɔ a bɛ so de sanfɛ Imam Hussein a kɛra nin kalo de kɔnɔ a kɛra don jumɛn a kɛra juma don dɔ de fɛ juma don Imam Hussein bɛna bɔ waati min dernier tour la a taara i labɛn a y'a mɔkɛ ka burumusi don a kan na ka ala kɛra ka jalamu siri k'o hakili jigin misiri bɛ wele ni min mɔkɛ tɔgɔ ye o ye ne de la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kan kisi fitna ma balawu ni fitna ni masiba ala kan kisa ma o don ni saliwele waati sera ninnu bɛ jigin ka b'u ka so kan u bɛ saliwele ni a mɔkɛ tɔgɔ ye n'u tilala sali la u bɛ bɛsi ta k'a ɲɛsin a ma k'an bi fa sitani sera o don nin de ye alakira mantɔn sallallahu alaihi wasallam ni k'i bɛ maa fɛ alakira de ko ten sallallahu alaihi wasallam ko ana min Hussein wa Husseinun minni a kosɛbɛ a riwaya caman bɛ a ko ne ye Hussein de bɔra ne la karamɔgɔ ne bɛ se ka fɛn kanu cogo di n t'a dɔn ne bɛ k'a fɛ sa a bɛ don dusukun marqué f'a bɛ kasi a ɲɛji bɛ bɔ a kan ka alakira mɔden kasi mais n'i m'a dɔn i b'a kasi cogo di i b'a hinɛ minɛ cogo di i kɛra maa fɛ dɔ de y'a fɛ i y'a dɔn anw bɛ to ka nin fɔ an t'a fɔ ka fitina wuli an b'a fɔ k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra alakira somɔgɔw la k'anw b'a condamné k'a digira an dusukun na ayi an tɛ ɲagali ko maa min ye Hussein fa k'a diyara n ye ayi ninnu kanu ni ye diinɛ ye ni banu la i bɛ kafiriya hubbuhum diinun wa bugduhum kufrun k'u kanu a bɛ min se maa ma Imam Hussein alayhi salam kosɛbɛ o don a binna ka bɔ so de kan u ma da o dama man de u ye Imam Hussein o don u y'a da k'a kantigɛ de la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gere yɛrɛ la n'i ye maa fa dɔrɔn a banna mais juguya min tun bɛ hɛn min tun bɛ an t'i fɛ an t'i mɔkɛ fɛ an t'i fa fɛ dimi min b'an na an bɛ dimi bɔ Imam Hussein fa ale u y'a kantigɛ waati min u ma t'o dama la u tilala ka bere don a kunkolo la k'a ta sanfɛ manto min b'a la ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah manto min jigiya b'a kan ko lahara don maaw bɛna jɔ k'aw sera koɲɛji la ko o de bɛ n'olu servi manto min jigiya b'a la lahara maa min mɔkɛ bɛna intervention kɛ n'i y'o mɔden fa lahara e n'o ɲɛ bɛ se ka jɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ dɛmɛ a bɛ bɔ dugukolo kan a ye nin fɛn fila to an bolo a ko inni tarikun fikum ma in akhastum bihi lam tadillu kitab Allah wa itrati ahla bayti fanzuru kayfa taghlufuni fihima hadisan ya hadisa jele bil kitabi was sunnah ala kɛra ko n bɛ taa n bɛ fɛn fila to a bolo ala mɛ han ne bɛ ka min f'i ye ni nana an b'a jiri la sunna na ko fɛn fila n b'o t'a bolo manto ye n'a y'o minɛ a tɛ tunu a fɛn fila bɛ ɲɔgɔn fɛ u ko ala kɛra ko ye jumɛn ye a ko kitab Allah ala ka kitabu ba in kuranɛ kanda b'a kɔnɔ galegalemaw ka kumakan b'a la bi anw bɛ waati min na a b'a la sini min bɛ na o fana bɛ kuranɛ kɔnɔ fihi ma mada wa ma huwa atin min amri adin wa khayrihi min al ma'ali fihi shifa'un wa rahmatun wa sana'un wa rawna kusi bil jamali dalilu muhtadina ila Allah fi sifati al ali wa najat al usati min sa'irin zi azabin siddatin wa nikali o ye kuranɛ ka bonya dɔ ye a ko n bɛ nin kuranɛ in to a bolo a bɛɛ bɛ kuranɛ min kɔnɔ a k'a fila ye jumɛn ye ko ne somɔgɔw a ko lahara n bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ n b'aw ɲininka a ye mun de k'u la n kɔfɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kan ni y'anw ka droit dɔ ye bi ni nin sera kana sigi ka baro kɛ k'an dusu kasilen don an b'a jira alakira mantɔn na sallallahu alaihi wasallam ko a sɔrɔ ko ba caman kɛra la kosɛbɛ an b'a bɛɛ ko ni tiɲɛ de don mais nin fana ye fɛn ye min kan to alakira mantɔn Hussein tora mun de kama an filɛ suma min na bi an sigilen filɛ suma min na Hussein tora ko ni tiɲɛ de ka sabati ni Hussein tun ma jɔ la hali an tun tɛ silamɛya sɔrɔ yan an tun b'a sɔrɔ a yɛlɛmana pewu an tun tɛ kuranɛ jɛlen sɔrɔ yan tiɲɛ tun tɛ sɔrɔ an bolo i y'a ye an sigilen bɛ suma na dɔ de tigɛna ala kira y'u jira fana sallallahu alayhi wa sallam don do a ye Imam Hussein jɔn bɛ hadisɛ lakali Abi Zar al-Ghifari a y'a minɛ jɔn bolo Amir al-Mu'minin asadullahi wa asadu rasulillah khalifatu rasulillahi wa naibu rasulillahi ala kira ko cɛ min ma ko ana madinatu ilmi wa aliyun babuha tenen do silamɛya nana tarata Ali salla ya ayyuhal ladhina amanu fɛn fɛn fɔra kuranɛ kɔnɔ Amiru ye cɛ kelen min ye Ali don bɛ ala kira bɛ bɔ ni hijira min an b'a la a y'a ka birifini a n'a ka danaya min a y'a bɛɛ di cɛ min ma Ali ko sajabi burdati rasulillahi o don ale de ala kɛra ka birifini biri a yɛrɛ la hijira dɔn cɛ u bɛ siran nana saya dugu jɛra Ali de jɔra ala kira kɛrɛfɛ o Ali denkɛ don do Abi Zar al-Ghifari ko Seydina Ali ko tɛ ko don do k'u mɔkɛ in jɔra parce que
nabiyyu rahma ala ko cema ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aye hasan tigam mina akinin fe Hussein jole mba man fe ni Hussein min kan tigara salami fe ala kira tumba mina wati be aba kan sum aba to ka yende embrasser nani Hasan ben abo dade embrasser ko ala kira ko ni jume ko imoden fla ni Hasan mina ibo dade sumusumu mais Hussein tabi to ko dabari akandela ko jume ko sebe akonne mode ko bina ni la fatu de Hasan ka hina de benela ko bina empoisonné de ko ni kubina kantige de bina yoro mintige alebe ala kira nye bodla ko hina de tumbale la ala kira kashi wallahi donda kira be modem fe o musalmata de be hadisa lakali ko dondo ko ala kira ni jibrila be audience la ko to kuma na ko Husaini tlalula unyina ne ba ko girna kata da siki ala kira fe ala kira mina ya siki aworoka atunte panike ani jibrila be kuma na watimi ako ala kira ko ni modem ko sobe ako ni ne modem ni ne de akiba fe akon ba fe e ka musoro ba yinga bana na modenche e ka chokoro wani nga modeni mo kace hina ni timi ni ala odwe akone ba fe akui manto metla kanifa la ilaha illallah sangare tira ala kira imam Hussein sangare tira la asigilem akomu akoni imam to menafa akona ka nyesi sai an sigilem romi uba fa bo yoromi mba bo ta ka di masa aya kamanda ila ka jibril akono abe bari mina ay bo inati akoni bon vla ko ni abe bo yoromi na Karbala du ko atlala ka ala kira bo mu ya kalfa salmama akodo no ni mina yele mana yele mana do mi ka do ko Hussein te du ko o imam Hussein sahidi Karbala atora Karbala do mi abetoye anaka ko so ahlul baiti maw shetan shegin babulu o do jama mi ba no fe o do ni ma da madol ti abetore ayre denge afatuma zinil abidin sayyid sajidin o do alekishra o do ma fi ka min jirila ala kira tilala ku jira sayyidina ali man yana hadisan ko abi zarr al-khifari da hadisan min sayyidina ali ko ala ka ko man ahabbani wa ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma fi darajati yawm al-qiyamah Allahu akbar hasan abu zahra an silen fle o kanu de tabal sanfe ko fendo kerula kama be oma ambanga niso goya ambajira ka jira ala kira monton bela sallallahu alaihi wasallam ni asura ni feun chama ngara na be mani soja ni nyoro islamo kangu ka attention tire kosobe kanyeshi ni nyorema kamiri ko dondo ko ni ntu ala kira sura tumbe ke chogodi Allahu akbar Allahu akbar o do ni ntu ala kira jole sura kana fae ko imando ni modo fa ala kira be ke chogodi hay ka to ni soja la ka to sellat me ke chogodi la ilaha illallah dom Hamza fatura na jo ala kira Hamza kuna watimi Abdullah ibn Mas'ud ko o do ala kira kashimi ga madali ka ngolaki Allahu akbar baka hatta na saga fi bukai ala kira kashira fa biskisi ka kasaku sahaba fembe o do ala kira bela kashi abejo akuna bako ya ammi ya Hamza ya asadullah wa asadu rasulillah wa ya zab an wajhi rasulillah ya fa'il alkhairat abeka Hamza tanu ala kira be kashi o do ajora Hamza kuna ko Allahu akbar ay Allah akbar ko shi bi wala ngala deke Allahu akbar odo Hamza afatura yoromi uni kafiru de tumbe kelela me minu ko kambi fe Muhammad ambe sayno fe ulet lala kaninke ala kira modena odo natu ala kira sura be munge ala kira tumbe sur position jumena islamu kan ko yere jabini na ne ba fo ala kira ko koni mamin kira nafe man ahabbani wa ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma fi darajati yawm al-qiyamah koni mamin kira ne Muhammad fi Allah o ko fi kira Hasan fi ikira Hussein fi ikiru fafe o sayyidina Ali ikiru bafe Fatima az-Zahra ko la harakina lebeta salite ni ndimo Allahu akbar ina lebe ke daraja kelena shunto di mugoma ika jakare tado ibese munne be masen yoro la kanu Allahu akbar oni ye fengaru na fujuna domi be fujunu nani sojara domi ibe ni soja aka fujunu ndo tumadoro maganga ke ka don doye ni soja doye domi be mame fe iteri ale fasaru wa densara o don te ka kunyo doye mba fe ka media de dima na tu ala kra sura at memunge reaction jumen to make ala kra fe wallahi mba fo do ko ala kra to be kasi na tu Fatima Zahra sura o do akana fiye ko denge min bibolo ku ya kantike ko jugu ni soyele laka yo so do girin kada Imam Hussein ga o do mama so min be Imam Hussein ko akoli jigara mu joni min bora la rela Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Muhammadur Rasul kasange ma sura la fini min bala o de kana kasange o do mama sura ayre dewna min se ka gire kana shuta Allahu akbar ni man to Allah Allahumma salli ala rasulillah wa ali rasulillah wa sahbihi wa sallam mama so min sera kana Imam Hussein suta kle adaleme ala kira mode la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mo be ka salwele ala kira dabari chemin dala udale nefle utlala ka kungulo tike katani farsuko to daleme kungulo tara munde kama la ilaha illallah
muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nunu usman nunu ye fɛnw de min kɛra silamɛya kɔnɔ min kɛra asura kɔnɔ ni ye ne hakili jigi ye kuma lata fa min fɛ ko mun de jɔn de imam husaini o tɛ kun san yɛrɛ kɔnɔ mun de imam husaini sɔrɔ nin tariku yɛrɛ la k'a ta depuis dɔ min a bɛ bɔ yoma taruya dɔn na a bɛ bɔ makka k'i kun ɲɛsin a bɛ k'a yɛrɛ ɲini a bɛ ka taa u y'a wele ka tila k'a janfa ka bɔ a kɔrɔ tɔɔrɔ minnu y'a sɔrɔ anw b'a jira ko tɔɔrɔ digira na inshallah ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min kɛra ale fɛ i kɛra ninnu maa fila fɛ ko n'i kɛra ninnu fila fɛ k'i bɛ arijina de kɔnɔ ya rabbi n'u ka kanu ye kanu min b'an dusukun na n'an ma siko la n'o ye ala kira somɔgɔw ninnu kanu ye ala ka sabati an dusukun na ya rabbi mɔgɔ minnu y'o fɔ anw b'a fɔ ko nahnu bari'un minhum anw jɛlen bɛ ka bɔ maaw la maaw minnu jɛnna n'a ye ka ala kira mɔden joli bɔ sallallahu alaihi wasallam ka fɔ ko a digira na nin ye asura kibaruya dɔ ye min kɛra a kɔnɔ su minnu bɛna kɛ saraka minnu bɛna bɔ a kɔnɔ ya rabbi ala k'a bɛɛ minɛ ala ka basigi ala k'o dɔn an ka jamana kɔnɔ waati y'an sɔrɔ yɔrɔ min o de nin ko san wɛrɛ bi ɲɔgɔn dɔn a bɛ ala de bolo ala k'o jirana an bɛ dugawu kɛ ko rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Crime ma deli ka kɛ dugukolo kɔ kan, jurumu ko ma deli ka kɛ dugukolo kɔ kan, an b'a fɔ ma ko génocide min ɲɔgɔn kɛra farafinna jamana dɔ la ani diɲɛ jamana dɔ la, o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dugukolo kɔ kan min ka bon ka tɛmɛ ko min kɛra kira somɔgɔw la ka bɛn Ashura don ma. A kow la belebele dɔ ye jumɛn? Al-Hussein alayhi salam a den kalo 6 Abdullahi Radi' minɔgɔ y'a sɛgɛn, ba sin jara ba sin nɔnɔ la, sin nɔnɔ t'a sin na tuguni, den nana di Huseini ma ko den bɛ kasi la minɔgɔ bolo, a ye den yira jugu la, ni ne ye ko k'aw la nin den ma ko k'aw la, a ye den aw yɛrɛ ka den minɛ aw ka taa ji d'a ma. Ni gɛlɛya wolo k'aw se k'a don ka kuma surunya ko Harmala ka kiri tigɛ, Harmala tun ye kalafilila dɔ ka tireur de liti dɔ tunu, Harmala de ye kala bien fili kunkolo 3 bɛ min na, denɲɛrɛnin kalo 6 k'a to a fa tɛgɛ kɔnɔ ka na k'a kan tigɛ k'a kan sɔgɔ, jeli poyira. A don ni Huseini ye jeli min ye k'a fili sanfɛ, a ko ala ko nin kɛra ɲɛna, ko min kɛra ne fɛ a kunna fɛ ka d'a kan ma k'i ɲɛnama a kɛra ɲɛna. A ko ka ca nin ko ninnu de kɛra ka bɛn Ashura don ma. K'aw se k'u ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ ɲininkali kelen, an bɛ kuma in datugu n'o ye jumɛn? Ni nin tun kɛra ka kira balolen to, a don kira tun bɛ yɛlɛ wa? Kira tun bɛ nisɔndiya wa? Kira tun b'a kɛ dumuni kɛ donba ye wa? An bɛ Alahu taala ala ka hakili ɲuman d'a ma, k'o faamu cogo ɲuman a ɲɛ kan, ala k'o nɔgɔya n ye. An bɛ segin ka an karamɔgɔ ko, k'aw se k'u jakite a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ la, ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ si a ma ka d'a kan kuma lase su in, i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a lakɔlɔsi waati o waati ni an mago sera a ma, n'an ye ci bila a ma, a n'a ka degun n'a ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen, a bɛ distance ba boli ka na an ka welew jaabi dɔrɔmɛ 10 n'a ɲɔgɔn ye. La yuridu minna jazaan wala shukuran, a b'a kɛ ala kira de kama, kira kanu de kama, kira somɔgɔw kanu de kama, maa ɲuman ninnu de kama. An bɛ Alahu taala de ala ka tugu a si la, ala ka barika don a la, ka barika don a kɔ la, a yɛrɛ bɔra du ɲumanw de kɔnɔ, ya rabi ala ka fɛnw fana bɔ a la minnu ka fisa ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan. An bɛ kuma kuncɛ ka fɔ ko ya laytana kunna ma'akum fanafuza fawzan aziman. An b'a fɔ Huseini ka sanga sigi ka dugawu dɔn kɛ Fatima Ali fo ka taa se alakira ma, k'a fɔ ko min kɛra a mɔdenw na, min kɛra a somɔgɔw la, anw bɛ ala kɛ seere k'a fɔ k'a ma bɛn an ma, wa a don anw tɛ nisɔndiya, ni anw tun bɛ yen a don an tun bɛ fara Huseini de kan, an tɛ fara Huseini kɛlɛbagaw kan. Ala ka san Ashura nataw jira an na, dugawu minnu kɛra ala ka a nɔgɔya, ala ka jaabi an ye, ala ka hakili ɲuman di an ma, ka faamu cogo ɲuman di an ma, kira n'a somɔgɔw bonya kama. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.